هي أحد أركان الإسلام، وهي قرينة الصلاة في كثير من آيات القرآن الكريم. قال الله تبارك وتعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم. كانت أحد أركان الإسلام ناي جاك أسلاميا جوسيوندوي، وأوجبها في أموال الأغنياء للفقراء. يا واجبيا نفلتوك نفلولا فاندوي طهرة لهم كوكسانيا نفلتوي من البخل والشح كابو بخيلياني نفلوك نكجوياما والآثام أني نيامي مشاني منوني نفلوك شيكاكو أما كابني نغو نجرو مقولا نفلو إني سرافي ننغو سانيا كابو أما أمبي وعلى فوكا تنوكا ولجمان لونكا على بركة كشيريا كروكرويا وعلى كلباتيا كعلى من كلندو لا شريك له فرنغاتي على له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. كشيريا كروكرويا على كركتشينيا كصلى الله عليه وآله وسلم كشين النعمة شاماين على فعقو جيدي على كركا أنا سمو أنا جيون أني ما من القرآن في تشينغا فكتاسي القيامة سنة سليم كتانو كروكرويا على كبرى كسنة بدوما. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. رب لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا. على فكاتنو كاولي ماندو بدون بين يلك نوي عاشورا دوي عاشوراي سلامسان دومبا فلو وي عاشوراي سلامسان كورا جورا تدون سورا كونو minga bon kateme ashura ay koriyali ke kata o kuma majuma temedeina awa femunun fana kan fa ashura kula alhamdulillah ka ko anye adaka baranye be fo ka ko akedo de alhamdulillah chaman fora ola misri kono ya o ankele ko ka alatan bidun yelika ka sheria kurakuraya alaka kilibandiya ka shiriya kurakuraya alakira ka chiniya ka chinawa baka ashura kalo no ye jomne kalo yi abai akili jigin islamaya josim baw do fanana no la dala an chama nga jatila do ba foni kalo yere ma ko jaga bo kalo kadaka sayele ma kalo jagadum bin islam fe sanwo sande ni kana folo sira ni sobuma o sanyele ma ya jagabo kumai kama chama ba yere labe ka ayre organiser ka jagabla sanyele mana no ye ni ngalo yi ngandilla ka fo anga fam o te wajibi de shariatu bali
ika konka jagabo ala sama go be kalo dola mbado aboli nafaka bon o kalo la ka jaga taqdimu wala sa ka ki ka hawli sawosa don ba chama yurkhsa ko la o nga jaga boli ka na fure sira ni sobuma samina atoydi kalo mina ka damne o kalo la kata dafa sangilina o de e ka hawli ka jaga bo la nga hakili oye e ka nafolo sira ni soguma koro di kan nafolo sira jagaboye ka ben kuma mima ya do nafolo e abana se ni soguma do mina o do jaga tishinga ngina la o do be fo hawlu ka kaka no e sanka ila maka mana ni ya fam ya wala bena ka san ila madu wala jagabo srafe bena ka hawlu do o ngani mo min ko mba keni kaloina wala saka ما دون عجيب مغوي وقالوا لله كتم قالوا توكا فلا حرج عند كثير من العلماء أو من عياك نساء كمي ni o e kembel la day ayro ambe hakili bijigin jaga kula la dala din kalu indela ka chaya ana kanyo hakili jigin o joseina li kulli maqamin maqal kuma bena fokmadu ana jaga ko ni mangununa ka chala kalangelaw dine barakelaw mo hakili jigin ala ni kuma nuna ka chaya o kama sa yon wele kana ala yasrema o kofe kan yon wele kana angan sebedo jaga bolima ihtamu bi ada'i zakah ay hami ka asebedo jaga bolima daka jaga ate ka fo na kaniyemba bo walma islamaya barakan ne undodo otede islamaya jose undode do ikomi silibe chukomina ikomi shumbe chukomina ikomi hiji be chukomina jaga fana beti ni ala na fudo no ya mami o jaga min floye ango islamaya jose nduru ododo islamaya jombe segma baduru minka o doye jagay don bawo ye mulahaza min ke ka faroka ko kuma beyba soro jaga ni sili o flade norombe yona o aya kon ngajam tuba kilin tsiku faranyoka wa hiya qarinatu as-salah fi kathir min ayat al-Qur'an ani sili de norombe yona sili flani yodo sili tama yodo aya chamana wayatu kuma don nana kabo don baw yoro do may ndambe kata ibn abbas de radiyallahu anhuma ko alay fen saban noro fen zabala ko asabani yu faraka bonyona yikele minta o ti nafa ko o sabadoy aqimus salah wa atuz zakah ay sili jo aka jagati aflana wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul ay alabatu akatu chide no fe alabatu la aka chide labatu wa aflana ma minni kira dugade ni bana ala la ka dugode yatti funyi aywa ni kira ala ndiye ka keslamen way ngai kira danga de keslame ya ci nafade abo chugola ni mami ngo kwale be ala fe nga ala kiram mambo ayoro sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma go ta'ala kiraka kumana amma go ta'ala kirat tasrala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o tigi fana kambe ala fe oto nafa oni mami fana tukumbe ala kira no fe ka fo kira kanu de benena kira ko de abe amma go ta tauhidula amma go ta'ala kilibandi ala amma go ta'ala ka dauna e fana ka o kira kanu be ke wele da gwanza e tiente ati nafa awa sabana we anflem mi ngunai oni mami chesri be silife nganna fulo kembe e bulu nungono shi na fulo kembe e bulu ate bombulu e fende boala hali jaga itseko bo hakika silti nafa de ni mami fana fon sire ambe jaga bo fe san kon mana ele madura baka da fulo jete ga jaga bo
nga selika gelama komi yelaka gela wuluma o tigi fana ka jaga bota nafa de ko kuma nin fɛn ninnu ko u farali ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ tɔ kelen nafa dɔgɔya nin kuma in alakira ka kuma tɛ dɛ a daminɛna ka taa sahaba dɔ ma radiyallahu anhu nga min kɔni ye hakika ye ni an y'o fɔ o ye kuranɛ aya caman na ni ala ye infaku fɔ dɔrɔn seli fɔ dɔrɔn n'a ma infaku fara a kan a bɛ jaga ta a tɔgɔ ma ni infaku dun fɔra fil Qur'an ala wajibiyalen o ye jaga de silamɛya nafila fɛn o fɛn bɛ yen a ka ca la farida b'u la mana nafakati sira fɛ adamaden bɛ ɲumanya fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ la faridayalen min ye wajibi ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye jaga de ye o de ye ala yɛrɛ ye min wajibiya ye o de y'a to an ko kuma daminɛ na jaga ala y'a wajibiya nafolotigiw ka nafolo la k'a kɛ ka fantanw ɲɛji cɛ k'o kɛ saniya ye nafolotigiw ye ka bɔ bakhiliya ma k'a kɛ k'u saniya ka bɔ nafolo kanukojuguya ma nafolo ɲinitɔ fili dɔw b'u sɔrɔ k'a kɛ k'u saniya ka bɔ o la o ko in o baara in baaraba do silamɛya kɔnɔ ni nafolo sera hakɛ min na n'a bɛ ɲini fɛ silamɛya y'o dantigɛ awa n'i ka nafolo bɛɛ n'i bɛ jaga bɔ i kan ka hakɛ min bɔ silamɛya y'o ɲɛfɔ jaga kan ka bɔ fɛn minnu na a silamɛya y'o ɲɛfɔ awa n'i ye jaga bɔ maa o maa ka di ye i b'a don ma ten wa ala ye a mɔgɔw fana taw tɔgɔ ma kelen kelen aya dɔ nana n'o ye jamakulu 8 ko a bɛ di ninnu de ma o fana a bɛ bɔ nin kuma in na o ɲɛfɔra a bɛ bɔ ni nafolo sera nin hakɛ in na o ɲɛfɔra n'a bɛ bɔ ninnu de n'a ka kan o fana ɲɛfɔra o kɔrɔ ye dɔwɛrɛ tɛ e ma i ka ala ka kuma labato dɔrɔn i ka tugu sariya nɔfɛ k'a tatubeku k'a waleya n'o tɛ e yɛrɛ donyɔrɔ foyi t'a la i ni dun ka donyɔrɔ foyi t'a la wa maa minnu fana bɛ yen n'u bɛ silamɛya kan k'a kɛlɛ u ma insɔfu kɛ ka bɔ u yɛrɛ kunna o kɔrɔ ye u ma laadiriya u yɛrɛ kunna ne ye mulahaza dɔ kɛ i bɛ maa caman ye a bɛ silamɛya baara caman lagosi nka nin jagabɔ in min filɛ nin ye n'a ɲɔgɔnna tɛ nizɔmu si kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ni silamɛya tɛ u da tɛ so ma silamɛya ye ɲumanya ɲini tatawuan k'a ɲini a ye ɲɛ ɲɔgɔn ma a ye ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye ka taa se yɔrɔ la fo ka hakɛ dɔ ni maa min mana bakhiliya cogo o cogo ka hakɛ dɔ kɔni wajibiya kan a diyara i ye o a ma diya i ye o nin bɛ minɛ i la k'a di fantanw ma alors i bɛ silamɛya baara caman lagosi u bɛ seli lagosi u bɛ sun lagosi o man t'a lagosi hali u tɛ nin lagosi dɛ u da yɛrɛ tɛ se nin ma u t'a fɔ ko nin yɛrɛ bɛ silamɛya la parce que n'i k'i bɛ nin lagosi siga bɛ k'i hakili fɛ o bɛɛ b'a dɔn ko adamadenya sigilen don hinɛ ɲɔgɔn na ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni caman bɛ minnu kunna olu hakili ka to bɛrɛ tɛ minnu kunna na bɛɛ b'a dɔn ko ɲɛnɛmaya sinsin berew la belebele dɔ y'o ye nka silamɛya jugu o y'a ye dɔ bɛ se jaga ma parce que a ka gɛlɛn ni i hasidiyara cogo o cogo i dusukun fiyɛna cogo o cogo ni k'i b'o baara lagosi ni ɲɛnɛmaya filɛ a tɛ min kunna de ka ca o yari i n'olu tɛna bɛn o la dɛ dɔ bɔ k'a di fantan ma ni maa min k'i b'o lagosi ɲɛnɛmaya la i ni fantan tɛ bɛn o la dɛ a tɛ bɛrɛ tɛ min kunna de dun ka ca awa i ni maa hakilimaw fana tɛna bɛn o la hali fɛn bɛ minnu bolo hali fɛn bɛ hakilima minnu bolo i n'olu fana tɛna bɛn o la k'a fɔ k'i bɛ maa jalaki dɔ bɔli la a ka nafolo la k'a don ɲumanya sira fɛ e ma hali maa minnu ye kafiru ye kuma dɔw la u ka adamadenya tabiya ni tabiya ma tiɲɛ pewu tabiya b'u wele adamaden yɛrɛ dilancogo la dɔw bɛ na ka na fantan jamanaw la u bɛ na kɔlɔnw se u bɛ na balo di dɛsɛbaatɔw ma dɔw yɛrɛ bɛ association sigi a kama dɔw bɛ projets sigi a kama ka dɛmɛw kɛ ka sɔrɔ a tɛ baraji ɲini a la dɛ nka ale bolo a kan k'o kɛ a adamaden ɲɔgɔnw ye nka o ye bato de ye silamɛya kɔnɔ ala y'a kɛ bato de ye sɔrɔtigiw kan nka kafiriw da tɛ so ma mazaya islam silamɛya ka mazayaw nin ka ɲi u da tɛ so ma dɛ
ni islamaya la gushika me ajugu fe kafiru fe danga deun fe ma kunango fe abeki yana ko islamaya ko ni bede ko gele gere here fu ta ko do ere ko ni islamaya ko soro dron ka beke hududul jinayat ko jugu haddu munum be bo islamaya la bo dama de ke ka islamaya shaw awere kan laje e kan barbariya laje e kan laje nga e kan nyuma yin fana laje ta fo minga bu haklima na nyona te tabulu shikono ni islamaya munay mo laje adama de kala diriya hal ni kubira kunga hal li tafefe wala yajrimannakum shana'an qawm ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa ko ma do juya o kani balika ladriya ala yo ina alislam o refe hali juya bani mamununji ko juya ingana ambali kalladriya o kunga kuma folla juya o kana ambali kalladriya o kunga kirla bana jagay ko yumambay abe islamaya de kono sanwosa kan na fulutu resansi ni biti alkira sallallahu alaihi wasallam o de ato o jaga minena woni o jaga barakelaw jama kulu sheki min fora olu nana akono mamunu be jaga barake olu ni yoro fora jaga mine bawla hal ni fembu bulu ka hala shakhsiya o te o no te yon israka mamunu be jaga barakuna olu ni yoron nana jagala kada ka alakira ko modi blaka yala kamne ayre de kumbi soroka tla fandaw ni onji abubakar yara keti umaru fana jaga mineke riwaya chamana don ba chamanga lakalilla usman ka wati dila aya ko sigi warti bu wera ma ayre ka nyana bo islamaya charna bikase yorola se foi tanye kwa miyala kabbe ka jaga faranyo ngable o se tanye woni zo mutamba mana ay israala nya ayre ka ka jaga bo ayre ka taw dola sa fobi ire bi ka jaga ko jetemne kabo ka pimine de alkira ko modi blaka tamine sallallahu alayhi wa alihi wasallam o mana o jaga min floye wajibido na kadiyete akanga bo akmana ka bo abochula munu na ka kan ka duluma ni na folotiki moke akaslamaya madafa akaslamaya josin doyoje angoni mfenfla ala ya fla ndoro na aya chamana aya fla da mataya akachande aya ka chande kutuba kilin sego faranyonga aya folola ala ko wa Allah ko ay seli jo aka jagabo ay kuma jumin tuwala ko amana mimbla anye ala yoroi jagaye nafakati de adama de be fem min boy kan na furula ka sadakati ni ala bina sarayi lahara ayo de keka kuma dafa ko amana mimbla anye wama tuqaddimu li anfusikum min khair ko amana mimbla ayre nye herela تجدوه عند الله أبو سر على يروي إن الله بما تعملون بصير أبو فهم على باي لا يمين بلا أيرني على يو بنا جعان يبلا يرني دي كنا بخيلو ياك أنا ببي نفكاتي من مبوي كنا كادو يوم يسرو في بلا يرني دي دو أنا بدي بفهم من بلا أيرني نفكاتي سرفه ala wajibiya le o de jagay ala yere de yi wajibiya ko fi ko bla okay bana to sa we to we jaga ko fi adama de bi ma wara mununke islamaya bo foye ko kanu do ana kan shuka ko kuma mina yi jaga foya ko ma tuqaddimu li anfusikum min khair adama de mana here min bla to hakimu do ko in al ulama akuni adama de ba fe fon fenga kibulu lahara ire bolo femino ko jari ni ba fe o ka ke ibolo halilahara eta fe ni fenga faraka bonyona fiew ko mana o fe o nafakati li de wajibi yari kasat
fi ko di alama ko mari yede no te fon fe mana to adama de ka mara kono ya abta ko bedetu onge o bede I ko mo tay ko ngani ba fe fon fe ngake ibulu lahara ikata sori nye ko obe ere de bo chikata kitoya to titaita to fede ti jigi daw ka ko be samay made ere de bitoya ko bla kata e ma kuma fo wa ma tuqaddimu li anfusikum e ma imamun bulangolo bina bola hara ubini kuma kangele ne fo ya laitani qaddamtu li hayati neta dare halle kunga shinieski ke halle kunga ni nyene maya nyebla do ya tafsiruti halle kunga ndo nyene maya la ka fembla nyere nyeya ka ya nyeski do fada ya tafsiruti wallahu ta'ala fana kunye tuqaddimu li nafsik ibab la yere de nyew o de atuna fon fen fam ibe kuru dabla nyuma yala doku nga na ke iba dabla ni dara la kadanganya ka tiki ko ni min boto flene kuna kaddo ala ko srafe ni min boto fle ka di fandama abna blanye damadi yani dodoje wa allaysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura fuita adama de fo amana mimbara ko ay mimbara sonya baye angeme ka ko injaya ngere nyekoro ko jugu adama de na ka bara sa yeliche angeme ko jayade ska be mo hakille e fu lahara ni ko anga ko blaka lahara kono ubini soja ni ko ni zarabi di lahara mo e fu lahara lahara te fu ko jugu ko yi lahara ko de ye yanando la kilenga sadama man mata faqad qamat qiyamatuhu lima min zaraka ba ekon lahara damnena o chugo kelina mamunu mana here sur al qiyamah kenaka nigma kelinde be fuyi kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyam al khaliya ay duminike aka mi tare ba'u yidre nijmay bima nifi aslaftum ay min dono alama ay min ke ka qoro في الأيام الخالية دون تمنونا جين دون تمنونا كاتو ينمارا أيرة فمنون كي قبلها على كف سمانديا كوفي على فلكا أسرى نوديد بنا على يجعل فمية أيين ما يفوق فراكا كو أمانا ميمبلا أنيه هيرلا دو منا نيكلينجلي يمين مبلا إنيه إبو سروي ni ngumando bo sori ni juguma yere do wal iyad billah awa ibo fana sori yede ko nye kenyere yede wali kenyere la ala kan kishab yana ma yin infladede man amila salihan فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد وديت الدنيا كوكو على القيامة كنا ما شيء نعلي جونغ سردوما كوني ما مي هير سرو كي على التنو على ده هنانينا إكبارا كندين ببوكوي على هنانينا كنينجي كبارا سرايكا على التنو كون غني ما مي هير التنصر فلا يلومن إلا نفسه وكان ما شجل كفاير فين فورا إبنا بما إيسكي كبمرا كتاكا بيتو وبنانيه جاكا لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون كي كادون مامون لمن يرى إن الذين آمنوا كي كادون مامون لمن يرى أسلام هو أبيبس لمن يرى كده لا يدخل الجنة إلا مؤمن ما شئت الدعاء الجنة كنا الله تعالى يا الجنة من غفور على كرايا انكبارو يا على فمؤمني وبارك تويم بسكي مبل من يدك اي اكل من يو كروكرا اي لمن يجيدين على في اي سبتين على في ان الذين امنوا لمن يفر توحيد فرا يبقى ما كان دما دوم
abe limaniya kamba bema abe kumaude kuma munu fotugo fome nyonga nga abe la ini kile yame ko aqida yame ko tawhid yame ko limaniya mu'minu ma be muwahhid tawhid sebe la mabbe o be mo e mu'mini ma fana be tawhid mo ya be komi wari kona nye limaniya fora te kana mira o ma wafo ko tawhid o kele inde ko do al-iman billah kad'ala ka kiliban yala kad'ala ka laydula kad'a ala ka fole bela ka Allah ta'ala chetiya fi kulli ma akhbara kibaru yakni fi haka nabi ma kasraf kubna innal ladhina amanu ikado mamnu liman yara udara ala la dishi buwate islamere ngania di islamere chente ما دوي أونوانا كعلى كرا بلولينينا صلى الله عليه وآله وسلم كنونغو كرا رينينا على آية دي جيكي كافو كو تشينتي كو مؤمنو تي ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين كو ما دو كامبي على كرا كبارويا كو ما دو فلينو فيو كامبي أون لمن يرى ألالا أون درا ألالا أون درا القيامة جودولا وما هم بمؤمنين مؤمنون تدى يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون وبا فكا فعلك كافو بمؤمنون دي نغن كو يرى فرولوكا نو دي وان كان لو ما يسر يرلو با واكلا كو بنا على يرى نغي كونغا وبا يرى نغي لا دي مؤمنون تدى امونا على لمن يغن كبوما تصور ويرك كامبي كولو مؤمنو يكولو دامبي على كلا صلى الله عليه واله وسلم وتلك الله رتا اتوما يا دون لمن يا جوسيون لا ميغا غراف لا اتوبي ابيكا غيرinde nga to fana dulombe flamina ode ka da ala la ka da la harala oda tu yo flata to ku dambe ala la dambe la harala nga mu'minu tede muna ala liman yegien ka bo umma kasoro duye nim flata to ma ka foku dambala liman ya barade mayula صدق قولك بعمل ibe kuma min fo e ka tienti yani barake aw e kuma menye ko siraka ba a awale nofa aslamo ni kuma be bara nofa toydi kuma gwanza no be bara nofa ni kuma ba wasa kola e hale yere ka warin dable ka tuka fodda man ne wartiki jun boki ha ngo ni islamiyate ati utsonga ke fuila parce que ni islamiyate ni yake ko wera fena mo be siga yaklife am be ni tabiye mina islamiyala no e katuka limaniya weleda ngal limaniya bara tesina bara yumange tesina ni yake ko wera fena mo be siga yaklife mathalan ma minak ma be amana sigi yoro na yin ngaraba fokale commerçant ma be abe jago barubola kata minon ta koka kana anika fereke anika marchand sou dafo ka jago fonfo abuluke nga aw beba don ko jago kelate bitigi tabulu atta sugula ati sugujo atta jamana koka wi nga sigosi abini mbaro nunu mbo ka yereke o moy atna na mere ateme na kuma sira mo bi yon kori ko kwa na tofle ko commerçant ma ko hakili chena ko jogo ko dona hakilla ma ko tinye bala ta kwate ate jagula de ngai ka barula be abu chugula yaro fanda ko ni ko fanda ma ko warti go yekele yo o ko ni we ni anfe ka mai fenda kuna ka fendiya dambe katama e retna songo ke mo tna songo ke nga mbega kuma kudono de fembe sebe kuma de la de nte demsonu nga grandeur yonu ka mana konu tuku kono nga do made nga machiti kibi songi yere nige baliku ka tuka na fulutiki ya farda tindron ka fone na fulutiki ka sorite na fulu inisra ka na fulu yere tibu aw dumba fe o kasika islamaya fe mi masika jien ko nyew bela hara ko nyew mo go nywana de islamaya te ala ko barala nga dakadi te pele umaru yo defo ko nyaye jamakulu la e ala labla yisorode
kuma di kacha ete barala ko kuma ni ka do mamunu liman yara wa amilu solihati ka baran monge oh baran ma kutuba mem sega hali ibi shika kutuba le pika baran ma jate ka ba fastabiqul khairat ayon da here barawla e ma san yela ma chikoy angon ben ni sojalati donon san yela bana angon men sojalati donon san yela bana ma baga yela man shiude kono shi to min be san yela ma wa yela manu de kono a yela ma sando de tara bolote min sorobli ani min tara solution foi tala ye min ga kono ano tara ima minge o tsika keble bi kura de kesa o de ato kono no kuti ko kana hali bi bara bla ko shini ya ke don ki wati do perdi la tuakhir amalaka al-yawm li ghadin ki kana bi bara ya karu ko shini parce que o ye shini bara de o te bi bara ebli bi bara tsika ke shini o santemene bara tsika ke yineo santemene o temena isra ka min zoro kono yo soro ni ma min zoro kono yo perdita sangura ni ye min zoro kono sa o ye jago kura de o ye bara kura de na hanga kilito ayerla ki ka do mamunu limani ara ka baran monge oh jaga be baran mawno seli ba kono ngana seli ta togoma zikrul khas بعد العام أي سلي تاتقم وأقاموا الصلاة ويسلجوا وآتوا الزكاة ويجغدي كأمغو لهم أجرهم عند ربهم كل كسرب وما يرى ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قسرنت أمغوكا ووتفجنوا أسلامو ولني على يا عم تقرأنا كوني فين فلا بالسرناي يتشسروا بارفت لا خوف عليهم ولا هم يحزنون من فين فلا دي يكونوا غونغو بفلا من بلا بعد ما دي كلينغ بني الخوف والحزن نوي على هرما فمن كالفيلا ابن اولو فرانيو يوم ودو بنا بما نو كرا بنا فجنو او فيونغا awa ikumbe kominga no alqiyama na kungangowi takhaf ibn asra en yoro yola jumeni eta fa yola jumeni usra bin ila bana nin fen fla ala ko kwale bina ma do de dana ya ka bonin flama ay bara do fo ko mami mani chesiri ko bara fe la khawfun alayhim kusrante umghauka wala hum yahzanun buluti fujum don ba do ko ala binin mai aba akma do tlula kabisa ya mana kabu mana kuma se ka sra to skarala do ko abu fu ya alqiyama kenedika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun akana sra so ba fa ga sra kuma to sra na cikumla kono kera ni weli da kain bin nakabo dalba masayro ku hakliski ألا تخافوا أكن أسرع ولا تحزنوا أكن فجنوا وأبشروا أيا سوجا بالجنة التي كنتم توعدون ني الجنة من لا يدوك بكيكا تأوي كاتو جنة كنو سوني سعنا بيوين أيا هكليسكي نفهم غجموي وآية دمنا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ما منو أو ما عليه ويلي من يهي ثم استقاموا وتلنا ويتلي على الدنيا باركة وسبترا ما نو وفوشكو تكلينغا أبكاكا أبيلا ينكلي نوي لمنيا يريري لمنيا يريري جمعي لمنيا ني أبارا نيكي دار على لا قل آمنت بالله ثم استقم نيكي دار على لا فدو بيني في يا أيها الذين آمنوا على يا تاني سيجي akachala ni ya maruta kofe ladili ba kofe walma baro do ba kofe shen bise gini ko beke ko yeshi mu'minu ba o mana alayni layduta ayeni mbarabanun foka faranyonga innal ladhina amanu wa amilus salihat wa aqamus salah wa atawuz zakah umghaw لهم أجرهم عند ربهم وكسربوا يوم يرى ولا خوف عليهم سرندوك ولا هم يحزنون وتفجون
اللهم اجعلنا منهم يا رب. على كان فرأ مغوقة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نبفهم يليكو أنفسا دون بو كما دمدو فو أمبو كيكا كما دفا من بقر بودي بفو بالإشارة اللبيب يفهمي ni bolo shi haklima ba to fam no ta ambe selinye ni chomina na ala na fulu di mamma na fulu fana kiru de ba no fe yobe nyobu guta kambala de na fulu e ala ka nema udoye jien kono ya be mindi adama de bana ni mami mfarala adungeuka ikan na fulu fana kiru nyen ko donc abina yini chugula asorole ko atasraw ani hakemunu e wajibi ala bana ninjaga ko kuma mi fole fleni na ya aya flake ka kuma sonjila ka kuma dilidon don bo ye kuma do fo ofleni oko man jahada wujub az-zakah فهو كافر مرتد عن دين الإسلام يستتاب فإن تاب وأقر بوجوبها وأداها وإلا قتل لأنه مكذب لله ورسوله ولإجماع المسلمين. من جحد وجوب الزكاة فهو كافر مرتد عن دين الإسلام يستتاب فإن تاب وأقر بوجوبها وأداها وإلا قتل لأنه مكذب لله ورسوله ولإجماع المسلمين. ونما مني أي جغا واجبية لكوننغو ichugo doni kuma nuna kana fo sebe srafe kana fo tluge srafe jaga bote jaku ya kana to ka bida kana siga jaga wajibi Allah koni mami jaga wajibi ali jahadi ko ngalonti ya ko nangam islamé idambe islamé ko to bela nga amma jaga koni e sonde jaga ko kon mafio no jaga bote jaku ya nyuma de kondo ne kon mi songoni nyuma do nakani mbabo ni mo mi yo fikrata ko hatlata islam sharia bo kunyena bo chomi na deflani ko yustatabu ko tubili binyinati gefe ibe wele kuma bi kife islam ya ka sharia la kuma bi kife kini hakili jiranyona jaga fardali aya kulu korofo e ka alkira ka hadiso fo e jaga bo baliya kololo min bola alqiyama ko fo e awa niye o wajuli kan me kulu famya ka sigi ko ka fonzona jaga e jaku ya bo fana alhamdulillah man taba taba Allah alayhi awa kono duma ke dum aslam sharia la munganga kila qutil ibe fade ibe fa ko kadaka ma murutile ka bo islam mami na murutila ifa ku yejmei bela gala to do kame hoka eka ni ndina la non mais a sonné le toma pourquoi jaga drom ay kwa tigi fa ku yejmei li annahu mukaththibun lillahi ema kuma damne kuni mami jaga boli ka ungaluntiya ka fa ku jaga te wajibi atigi fa ku yejmei aka kafiriya sababu boraj mai nasa li annahu mukaththibun lillahi ay ala de kaluntiya Quran e jaga fo ale ko tiente ba damage meina akatla ba surso meina abisla ba tamini jaga fle Quran ko bin nas ale ko tiente ko ale madala ko man ay ala kalundriya ay ala kira kalundriya
aye silamɛw ka bɛnkan kalotigiya ni mɔgɔ min y'o bɛɛ kɛ sa o tigi tɔ ye jumɛn ye silamɛya ko la silamɛya tɔ jumɛn tor'o bolo bilen nin ye maa min ye jaga jahadu ka a fɔ ko jaga yɛrɛ tɛ diyagoya ye silamɛya la ala k'an kisi a fɔli ma awa ama ko maa min mana jaga bɔli balisa a ma fɔ nkalon don dɛ wa man mana'aha bukhlan ma'a iqrarihi biwujubiha ukhidat minhu qahran ko ni maa min ye jaga bɔ i ka jaga bɔbaliya ye bakhiluya de bɛ k'i bila bɔ nafolo kanu kojuguya ni bakhiluya o de bɛ k'e kɛ jaga bɔbali ye n'o tɛ tiɲɛ na i dan b'a la ni ɲininkara ko jaga kiri bɛ silamɛya jɔsen don wajibi don i dan b'o la komi maa tɔw dan b'a la cogo min nka an b'i jateminɛ san bɛ yɛlɛma e kɔni nafolo b'i bolo nka maaw ɲɛ t'i la jaga bɔ la t'i kɛ ka jaga bɔ ni ɲininkara kan jɔlen t'i da nka i kɔni dan b'a la o k'o tigi ta sa jaga de bɛ minɛ o la karabali la silamɛya karabali bɛ nizamu bɛɛ la bɛ silamɛya de ta bɔsi a la k'a fɔ dɔrɔn ko a ye bɛɛ to yen ko dɔw ta tɛ ɲɛnabɔ a ye bɛɛ to yen dɔw ta tɛ ɲɛnabɔ o la al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar e ma kɛra maratibu de kuma dɔw la a bɛ kɛ ni bolo ye kuma dɔw la a bɛ kɛ ni kuma ye kuma dɔw la a bɛ kɛ ni ka a kɔn ye a bɛɛ minnu yɛrɛ bɛ kojugu kɛ o bɛɛ de n'a ka a niyɔrɔ don nin ko ninnu na maa dɔw yɛrɛ bɛ yen walahi i b'a wajibiya de k'a bila ala ko baara dɔw la nka kɔfɛ a ni bɛna minɛ a yɛrɛ bɛ n'i tanu i y'a wajibiyali minɛ o mɔgɔ bɛ yen adamadenw dilan cogo tɛ kelen ne bila n yɛrɛ ye ko bɛɛ la a bɛ kɛ sababu ye dɔw mago bɛ sa dɛ ko tuma ni maa ka jagabɔbaliya ye bakhiluya ye o ma se kafiriya niveau la o ta jaga in bɛ minɛ diyagoya la jɛntigɛ jaga kɔ parce que fantanw ka hakɛ de don a bɛ minɛ a la diyagoya la awa ko a minɛtɔ a la n'o ma ɲɛ fo k'a kɛlɛ a minɛni ma ɲɛ illa bi qitali fo k'a kɛlɛ hali n'o ye kanbamuru ta a n'a ka kabila kama parce que u bɛ ka kɛlɛ kɛ k'u t'a bɔ ko tuma na u kɛlɛli bɛ daga ka d'a kan sahabaw bɛnna o kan k'o kɛ Abubakar tile la radiyallahu anhu mani'u zaka Abubakar y'u kɛlɛ jaga kumaniyabaw bi ma muruti bila senna koyi alakira fatule komi jaga yala tun bɛ kɛ k'a minɛ de alakira fatule sallallahu alaihi wasallam nafolotigi caman murutira k'olu ti jaga di bilen k'a fɔra ko kira de k'a minɛ ko kira bɛ yen bilen ko to maa tɛ se ka o minɛ kira nɔ na o k'olu ti jaga bɔ murutira Abubakar ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan k'u hakilila ɲini a ko ninnu f'u ka kɛlɛ dɛ a don ani Umaru ma ɲɔgɔn faamu kuma kun fɔlɔ la sahaba dɔw ya u bana min ko u bɛ kɛlɛ cogo di u b'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah an b'u kɛlɛ cogo di ko kira dun ko ne de yamarula an ka kɛlɛ de kɛ fo ko minnu ka kɛ u b'o la illa bi haqqil islam Abubakar k'u ma ko o haqqul islam min filɛ dɛ ko nafolo fana hakɛ de ye jaga ye ko silamɛya hakɛ dɔ ye kumana droit bɛ n bolo n k'o kɛlɛ o kɛra min Abubakar y'i kadi a ko wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakah ko ngali na ala la fo n ka maa kɛlɛ maa min ye seli ni jaga fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ala dun ye nɔrɔ ɲɔgɔn na fana ala y'a tawfiqu a y'u kɛlɛ maa caman tubira ka segin a kɔ o jagabɔ de tolen filɛ sen na sa fo ka na se bi ma ete ɲɛ Abubakar kun y'a sigi k'u filɛ komi an bɛ sigi k'an daw filɛ tan cogo min na a ko laban an kun jagabɔ kibaruya yɛrɛ kun tɛ s'anw ma a tun bɛ bila sira fɛ Abubakar i bɛ kuma caman fɔ Abubakar ma e tɛ cɛkɔrɔba in dɔn Abubakar bilalen kira nɔ na Abubakar ko fɛn de t'i yɛlɛma ale bolo minɛ ko ale bɛ siran ni ko dɔ bɔra kira ta kɛcogo la olu ni alakira y'a kɛ cogo min na coyi sallallahu alaihi wasallam ko ni ko dɔ bɔra ti ale bolo ale bɛ siran a ka na kumaniya alakira yeli la Abubakar ni mɔgɔ dɔw ka fɔkoɲɔgɔnya de sɔrɔ l'o la hali Abubakar bilalen alakira nɔ na sallallahu alaihi wasallam sɔrɔ Usama ka kɛlɛbolo bɛ sokɔ kan sahaba cɛkɔrɔbaw ye ko bɛɛ kɛ ko ka kɛlɛbolo segin nin tɛ kɛlɛ kɛ kuma ye kira
fatuli fle ambulo anga nin kele bulu insegi na Madina langulo na keta ako créer drapeau min siri ne to funi abada ako halni wulu bitani Madina muso sengalawi ako ne to kira ka drapeau siri ne to funi o de ato abokari kale yan ko abu kele ako nyamete de ko mi bagaw de jaga minata bagaw nga chala an amu ne ma bagaw ako hali nyame ferekeni hali garan halwe garangile mbwala kumena mindi alkrama mbukela no fe fende dabla netlela fende bwala netlela oteke ala ya tawfiq otiki ka kirini mbe islam ya kiru de ambe ya kuma islam ya ka kiri de kono ni ame jaga islam ya kudu opmana ni kuma ba fla be wasake islam ya jaga wajibi Allah wala sai ki farati ka fo jaga ngaloyi ikana yo fo bawla abobaliya fana ikana ye o mugawla wati bikega tanga kuma kuluma do be fo kunyeka fo nyon jaga kula do yidme akuna siribe ma chamana jaga kanga bo femununa jaga bo femununa don bo wi fem bakuru ba do fo daka angani watina ma do be temeni kuma do wi sembeti ba foti jaga tenna kasoro jaga babela ko afolo jaga bo fu wajibi ya femununa o doy songo al athman songo ka fere fe songo min bibulu jaga bo bula songo ajebi bulu walma be songo imbla mebla chugo wera dolaw akembe arqamu yukontulaw songo al athman وعروض التجارة جغوفيون مرسان سيرة من بيبولو وجغابوبو أنا أكلي تولا وبهيمة الأنعام نيمة بغاو نافر النيمة بغا وي باني سغاني مشيني نيامي جغابوبو أولولا والخارج من الأرض فم بود كل جغورو كابيني سانو ني ورجلا أو فلاتا أتقوم فهم نبود مخلوج كورو كو جغب بولا ترى جغير أصل نفلوس رفع وهي الذهب والفضة أو كو سانو ورجة من يتجورو بوتالا كل موي وما يقوم مقامهما من الأوراق النقدية ورجي من فلامبلو نلو بسانو ورجة نونا كارم دون بعدو دلك خطو بكى في هذا المجال كوارم فلامبلو كو دينا فلو كو جغتالا يعني مدالا نوكما فوبا بيس تاكرا فلو دون با كورو دو بلاكا فو كو دمنا اكمو بيني كاتون لو يكا فو كو وار بيه من فلا كو جغتولا كو جغا بسانو وار جاكلا كوني سين فويتو كما كورو ni war bien nunu le be sanu ni war jenona sanu ni warje de kele do ku garanti bana war biye mun fle ambulo jaga bula de jaga bu bowla ante kuma ere janya ko fam yale awa kada ko de ni wati na fulu o de atuni yoro ina ba hakili jigin yoro dola kuma ne kon ma jon ala nasihadu to bu fle o be na fulu yere no ye aslu adhab wal fidda to ube ga na ummina katanu baka beta chekata beta gardi kasroka a equivalent no papier yi ko dubla kana papier nya equivalent papier ya nona blay ga o papier yi o dajuru bolu de bulu o ba yele chugo min kaduye ba jigi chugo min kaduye na ere kaduye fana ba ko ninti dumble bisega ban ka donon ka wardo ka foko ninti dumble e kun fambola ba donde ko no monte de na be falin fana ika war min bi bolo ta falin bebe ngo dele o bala ni dele temenaka alni war bi be falin ngo ko ni dele temenaka ni bolo ka tim debe wal ma be min bolo apsika qima jigin chugo min kada apsika ile chugo min kada nga etta mi na fulo yere no dhahab wal fidda o bale bolo wa de kono da to anga kosay na khubara o do yafo kun anga na fulo tuka go hakili to u yere la nube na fulo mara ala na fulo chama di munuma u yere ka laje ka sanu do mara ko jien ma sita don
ko min be na ɲɛfɛ ala de b'a dɔn ani nazaraw cɛ maa si t'a ko ɲɛdɔn bilen e m'a ye nazaraw bɛ mɔgɔ ka wari tajimidu bi i ka miliyari caman u ka kɔnti kɔnɔ ni n'u kɛlɛla n'u t'a fɛ i ka nafolo ka don ko dɔ da fɛ u b'a fɔ k'u ka wari k'u y'a ja ka tajimidu e ka wari tɛ se ka bɔ o b'ala ka kɛ bi o an y'o caman ye bon o bɛ kɛ k'a nege nege ka wari to arikamu dɔrɔn ye nimero de bɛ tɔgɔ la ko nin hakɛ b'i bolo nka foyi t'i bolo kɔnɔ min y'a misaliya ye min o nimero jajuru bɛ min bolo ni n'a karila ɲɔgɔn na don min na nin ye kuma ye kuma dɔw la u b'a dɔw intellectuel b'a k'u t'a faamuya nka i n'a faamu don dɔ la ala ka hakili ɲuman d'a ma a kɔrɔmasuru ye min ye u y'u ka nationalité di minnu ma ko e kɛra yanka ye o ko dɔw labanna cogo di ni a gajana dɔrɔn u b'i d'origine f'i ye n'u m'a f'i ye ko américain d'origine malien u b'a fɔ ko français d'origine malien d'origine dun fara kun y'a ka mun ye bilen k'a sɔrɔ aw y'a ka nationalité d'a ma ka ban o kɔrɔ de ye ko jirikuru m'a mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ bama ye ko wari bi yen nɔnabila dɔ bi dɛ an bɛ se ka ko ko bɛ kɛ sanu na a bɛ se k'o bɛɛ kɛ nka an ka hakili to an yɛrɛ la n'i ma ɲɛ Buguni marakɔ n'a y'a bɛɛ cɛ ka taa bɛɛ bila ninnu bolo yen n'a ma solution wɛrɛ ɲini a yɛrɛ ye don min na i ta t'i ka nafolo ye dɛ o don bɛ na dɛ nka nin kuma in kuma dɔw la a faamu ka ko bi ala ka hakili ɲuman di an ma awa ko kuma na jaga bɛ wajibiya nin fɛn kumaba ninnu na da tɛ se ka s'a bɛɛ ma k'i b'a perepere latigɛ kutuba la awa nka n y'a kanu ka fɛn minnu fara a kan o ye mɔgɔw b'a ko jaga tɛ fɛn dɔw la yan kuma sira fɛ k'a sɔrɔ olu ta o jaga b'a la o dɔ ye jumɛn ye adamaden fɛn o fɛn b'i bolo feereli kama masalan dɔw bɛ sin k'a fɔ ko jaga tɛ dugukolo la e dun ka baara ye dugukolo sanga feere de ye terrainw de b'e bolo terrain 10 ni kɔ terrain 20 ni kɔ i y'u san de k'i bɛ n'u feere i m'u san k'i bɛ n'u jɔ dɛ u bila bɛ yen de hali wula in na n'i ye client sɔrɔ dɔ la i b'a feere sini n'i ye client sɔrɔ la i b'a feere e y'u san k'i bɛ n'u feere de ni hawlu kɛra o kan olu kan i b'a jaga bɔ dɛ parce que e ta tɛ a bɛ ko jaga tɛ dugukolo la o ye e yɛrɛ ka dugukolo sanniw i ye minnu san siyɔrɔw ni nafolo bɛ n kunna nin yɔrɔ in diyara n ye n y'a san k'a bila n ka mara kɔnɔ n'a fɔra jaga tɛ dugukolo la o kuma kan b'o de ma nka dugukolo minnu bɛ yen tijara jaga b'olu la dɛ i ka parking na mobili minnu jɔlen don parking na ko jaga tɛ mobili la jaga b'i ka parking mobili la dɛ mobili feeretaw de don wa hakɛda fɛn koloma minnu bɛ yen diɲɛ laban in na nafoloma fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ san ka bila jago kama nka a marata i ka marata a fɔ ko jaga t'a la o y'i ka marata de koyi a tɛ fɔ ko san o san i siso hali n'a valeur ye miliyari ye san o san k'i k'i siso qima ka jaga bɔ o tɛ f'i ye nka yɔrɔ minnu i ye yɔrɔ minnu san feereli kama a kɛra n b'a jɔ k'a feere o a kɛra n b'a tɛrɛnnama feere jaga b'olu la dɛ an ka hakili to yɔrɔ kumaba ninnu na kibaruya wɛrɛw bɛ jaga ko kunkan min bɛɛ tɛ se ka fɔ bɛ tafsil kutuba la nka na ala ye nafolo nɔgɔya maa min ka jaga kiri ɲini k'a dɔn kana tulonkɛ k'a la a kana jaga ko kɛ tulonkɛ ye komi maa caman b'a la cogo min na bi karisa mun ye ti an kɔni b'an débrouiller an ma se jaga bɔ ye fɔlɔ koyi an se débrouiller an kɔni b'an débrouiller de an mago t'i ka débrouiller la a fɔra de k'a ka lajɛ n'a sɔrɔ a sera nin sɔbu ma tɛ bɛɛ kaba ala ka diɲɛ da dɔ ka nafolotigi da dɔ ka débrouiller wa diɲɛ yɛrɛ bɛ ten de o i bɛ kaba an ka nafolotigi ba minnu na yan olu ye yɔrɔ dɔw débrouiller de ye cogo foyi t'u bolo e mana wuli i denw ni musow fara ɲɔgɔn kan k'a dafara miliyari 1 na o kɛmɛ bɛ min bolo e tɛ débrouiller o kɛrɛfɛ ne ko miliyari caman bɛ e kunna Mali la yan caman dollar bɛ minnu kunna e tɛ débrouiller olu kɛrɛfɛ o tumana fɛn fila bɛ yen an k'an cogo dɔn a la ka to ka kɛ maakɔrɔba fagunnen parce que ko dɔ ka kɔrɔ ye o mɔgɔw bɛ yen a bɛ maa dɔw sɔrɔ tant que ale kɔni ɲɛ b'a fa la a ɲɛ b'a mɔkɛ la a ɲɛ bɛ a binakɛw la i b'a kɛ anw kɔni anw ma kɔrɔ koyi denmisɛnya ko ni dama de la k'a sɛbɛ ta ala ko ma parce que a bolo ale ma kɔrɔ dɔ ka kɔrɔ ye o kɔrɔ tɛ k'i man kɔrɔ koyi hakɛ dɔ de bɛ yen n'i ser'o la o kɔrɔ ye ko maakɔrɔbaya daminɛ la awa o ye kelen ye ni adamaden tora k'i ɲɛma da o fɛ a b'i ka baara ɲuman kɛ nagasi a filanan sɔrɔ sira kuma bɛɛ ka to ka sɔrɔ batigiw lajɛ i tɛ ɲumanya kɛ dɛ parce que e bɛ sira fɛ k'a ɲini ka ku olu la de
eta yini foyi ka buita ila toujours e ko nyeba la aw ma se nyuma yake folo na buguna kuma mabibe e balaka hake min yini wala sai ka nyuma yake dunya fe ke bino soro o te dangani ko ikaroge ni ala min di ma domna ni psika nyuma ya min ke ola o kola wa ode dalwe mi ma jira ana ko kena nyuma ya ngania be karla ma don boko ko nyuma ya re min kabbu ala yoro juhdul muqil ma mi bereta bulunga o fitini abe dobo la ko di alaba e ba suru na furu do be kan na furu be million tan ko mo wan ko tu jagabo chama bi ale re bulu na fulu batigu je jagabo law non jaga e ni sobu tigidi an nisobu li kroy jaga be se na fulu be se jaga bo mani hakemi sanu garamu biseki wal ma biseki ni duru fotogo filala don ba ko foko nyoyala sanu garamu biseki wal ma biseki ni duru o songo na ko bi yere de bulu ta donon ka sanu pri ni gali ke sula no songo ko bi sori kuna doron o songo dafari kuna samina de ikana furo de sera ni sobu ma o sa o kuma sansa ibe I hakili to ala ni o sa yelemana ka soro fema bo ni sobu ina do de faralaka ibana faranga jagabo olma na soro do bora la sobu no koro ko na furo segira ko fa ala kan kishama alsa man ni sobu wo jagata bana iba jagabo chugo di fana rub'ul ushri bo de ke jagay kla tanat la nanina ni na fulu sarada ka ke tlatay ni ni fam abbe jete bon no way bulo o be ko 0, combien n'était virgule ko n'était fin donc là voilà ayta to kan folo no ko 0,2, combien n'était fin donc là mon min donc créer min fain robor logerie tla tanat la nanna ya ku vinjati ya kan no ko jugu na fulu ikuna na fulu ma be dami ma dron ake saratay konon don cheka blay o itaye maga tegula sara dingilin iko o tla ko ke nani o nani ka saba chawla ka fara konon do ka iko la sagoyi kele iko boka di adiro la chaka ko de befle ya kunfinjete o ni ta to konforo fi oduna 0,9 fi te robolo shiri o tla tanat la nani na Koreidi la tana ni fet la tain ha ngo kala na mana taro kele ni yota o mana o ibot o tla ko ke saranani kasura ka sara kele tawla ay ma fam mana na fulo ko chweni arabe na fulo ambaka ka akanu chugomina ka yini na sorola alaka ahera man no ya ayina sorola hakew dili alako no ya amma alaka njidi limaniala alaka njidi ala israila la fulu be mamunum bolo nube alaka hake koloshi ala ya rabbi alaka anu jidi alaka funnike anui alaka bodake anui alaka anu tlumagien ayo mamunum bakhilu ambe fana ya rabbi alaka fonsire yake anui alaka aklimandi anuma alaka tubi no ya anui ayo wati nata ala de bo don na fulu be munum bolo ni ala ya don ku abada utna na dunyuma ya strafe fuka tu saut na nyuma ya kala ya rabbi amba ina ala fe yani na fulu blale ka chienti alaka abo bolo ka di mo ma mamunu sika nyuma ya kala akana amina suma ya ulad don ba de foko na fulu bakhilu bolo ka bu ko mbamburu jito bolo atifonye na fulu gardele tege mangwele bolo atifonye ay dugo de folo kew wala ka fon sire dima o ala de bin nata do ni ala don ket na ke fon sire o akon ki ka dunda tuibulo aka buguni imne ka dima wore ma mim se ga here kenay ya rabbi ala ko ke ya rabbi ala ko ke ala ka jidi limani ala ka jida ala israena ala ka laba mu mandi ama ala ka boda ke ay jele jambe here feo feni jene ani lahara ala ka ben go ya ay ambe sna toro feo feni jene lahara ala ka ngisham alami ni ashura jira an amba ina ala fa alaka san wala tajra an shi kunda ala jani kenani lafiya ala ya rabbi alaka di amma alaka ambalu islamaka alaka amfatu limaniyaka alaka boda uki ay alaka antulu magiya alaka anyine ne son ankli be fami ve alaka anson ka boy ankli rete fami ve alaka anson ka boy
alaka laba mu mandi ama alaka ngabara uje alai alaku saraki aljinai alaka barka do ambona wala alaka barka do anshila alaka barka do angasoro fauna na ala yangar sige min alaka ankarini oyi ala be famunun di ama alaka nafanwi fi dunya wal akhirah اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين